Fode Musa, an ye Mopti yan bi Biennale artistique culturelle hukumu kɔnɔ. E yɛrɛ fɛ, Biennale jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka faso kɔnɔna na bi? Biennale jɔyɔrɔ ka ca, a jɔyɔrɔ ka ca. A fɔlɔ yɛrɛ ye min ye, denmisɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ ka tugu fara ɲɔgɔn kan ye, a bɛ mɛn u bɛ ɲɔgɔn kan, u bɛ ɲɔgɔn dɔn, u bɛ ɲɔgɔn dan dɔn, u bɛ ɲɔgɔn seko ni ɲɔgɔn dɔnko dɔn, u bɛ jɛ ko la, ka jɛ ka koba dɔ dilan ka n'o jira mɔgɔw la. O ye a nafa fɔlɔ ye, nafa dɔ ye. Nafa filanan ye min ye, an ka kokɔrɔw n'an ka dɔnnikɔrɔ minnu bɛ yen, n'u bɛ région kɔnɔ, région kɔnɔ mɔgɔw fana b'u ji de ja pour que o fɛn ninnu ka se ka bɔ, u ka se ka na n'o dɔnkiliw ye, ka na n'o dɔnsenw ye, ka na n'o fɛnw ye. O b'a to kokɔrɔ ninnu caman, fɛnkɔrɔ ninnu, walekɔrɔ ninnu caman tɛ dun. O ye Biennale fɛn filanan ye. Fɛn sabanan ye min ye, a bɛ kan ka kɛ Mopti min na nin ye, e yɛrɛ ye jama ye, jama de bɛ bɔ ka na wa. Su o su, jama bɛ bɔ ka caya ka salle fa, walasa an bɛ se ka mɔgɔw bɛ se ka kow ye, ka kow faamu, ka kow kɔrɔ dɔn. Ɔ, an bɛ waati min na i ko bi, jamana gɛlɛyalen don, mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn faamu. Est ce que nin bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw hakilinaw bɛ kɛ kelen ye wa? Nin y'o sababu fɔlɔ de ye. Walasa mɔgɔw hakilina ka kɛ kelen ye, fo a k'a dɔn k'aw bɛɛ ye sinti kelen de ye, k'aw bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen wa, a tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen. A bɛɛ ye maliden de ye. Mali tɛ fila ye, Mali ye kelen de ye. Ɔ, taafan t'i la. Donc i b'a dɔn o la, mɔgɔ o mɔgɔ, hakilina o hakilina bɛ yen n'o bɛ na ni farafarali ye, i b'a ye k'a fɔ o farafarali kun t'a la, ka tugu an bɛɛ tin bɛ ɲɔgɔn na, an bɛɛ donna ɲɔgɔn na, ka bɔ ɲɔgɔn na, ka furu kɛ ɲɔgɔn ma, ka sigi ɲɔgɔn fɛ, ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ɲɔgɔn ka kanw dege, ka ɲɔgɔn ka kanw fɔ. Ɔ, o misali bɛ dɔn Biennale de fɛ. Ɔ, denmisɛnw ma n'o ye, u b'a dɔn k'a fɔ Mali ye kelen de ye wa, tilacogo t'a la. Ɔ, ayiwa, o hukumu kɔnɔ, welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin malidenw bɛɛ ma ka kɛɲɛ ni an ka jamana lahalaya la bi? Welekan min bɛ ne bolo ka sin malidenw bɛɛ ma, k'a f'u ye k'a fɔ Mali ye kelen de ye, Mali ye kelen ye, maliyɛnw ye, Mali malidenw ye kelen ye, taafan t'i la. Diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔn bɛ Mali la bi. An k'an tilen ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ fɔ n teri, a tɛ teriya sa. Ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ.